Bamakɔ ana lamini na bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Joanti Seydou an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn habu sɛlɛ ye dɛnɛ ye tali dɛnɛ ganzan tɛ Joanti Seydou k'a dɔn min ye Mawuludu sali ye Mawuludu k'a dɔn a bɛ daminɛ su in na o foli a n'o tanuni bido a n'o dugawu k'o kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye i k'a dɔn arajo jɛgɛfɔ donnen don ni fɛn min ye o de ye Seyid Ousmane Badane Sherifa Hayidara bani min ye y'a bani ye i k'a dɔn min ye kabini a bɛ bɔ a kaso ka taa n k'i ɲininka fo stade 26 mars la i k'a dɔn an bɛ tugu a kɔ yɔrɔ yɔrɔ n'an bɛ tɛmɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'an bɛ jɔ i k'a dɔn k'a bɛɛ lajɛlen kunnafoni lase jamanadenw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan o tuma bɛɛ k'i sɔn arajo jɛgɛfɔ la k'a daminɛ 21h karaw fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ Mawuludu kɛnɛ kan inshallah a bɛ kɛ cogo min kɔrɔlen an b'a kɛ ten nka mɔgɔw kana ɲinɛ i k'a dɔn min ye baara kɛli ye Usaz Bara an ka karamɔgɔ i k'a dɔn i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ min ye diinɛ dɛmɛni ye baara wele ni baara ye ɲɔgɔn ye walima n'i y'a wele dɛmɛ min n'i kan ka kɛ Mawuludu kutumu kɔnɔ i k'a dɔn baara i n'ale bɛ banna i b'a ɲɛfɔ ala ko don kalanden minnu ɲa anw ye n'i ye fu t'a la maa ti foyi kɛ ala ye ko ayi fu kɔni tɛ ala b'a sara ye crédit k'o surangu essence k'o surangu walasa baara ka se ka ɲɛ e bɛ to arajo la inshallah ne bɛ tugu Ustaz kɔ karamɔgɔ kɔ fo 26 mars la nka k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ o ye baara ye o tuma ni minnu bɛ essence ci u k'o ci daba ma ale bi yaala awɔ ni minnu bɛ crédit ci u k'o ci ne ma ne bɛ weleli kɛ fa b'e la e bɛ mun wele n k'e sigilen don arajo so kɔnɔ e ka wuli ne bɛ n don yan k'aw wele i t'an wele yɔrɔ wɛrɛ la i b'an wele arajo la retour bɛɛ bolo o tuma communication bɛ kɛ cogo di. La communication, elle est simple. Le mouvement, le trajet, c'est moi. Donc le crédit, je travaille avec mon portable. Alors, ça va pas chez toi. Et le base là, tu n'as rien à faire. Moi, je suis à la base ici. Alors, à vos ordres, mon colonel. Et de base là. Alors, d'abord, il y a Bemini. Radio de Beaufort. Barre, au Bemini. Radio de Beaufort. Et Kachili Bemi. Et Kachili Bemi, chez nous. La coordination. Tu coordonnes, mais sur place. Mais le mouvement, la retransmission, les trajets, ça c'est moi. Donc j'ai droit à l'essence, j'ai droit aux choses, au crédit. Merci. Ya Allah, ya ni magli jigina jela bisa. Tu trouves le mana. Ya Allah, Allah. Beye mana ne kun felere daba. Crédit vraiment na ko crédit na tigara no tede ngo atitima ika crédit ko na fatala ala ka hinana ala ka yafaka ani alislam su bele ne ko krafe Gibson control aka wuli ka joke kuna fone amba njwala wabaw Abatungara namu Sirajandama amba damne ni dangoroba ka yamariya ye Joni El Haji Mohamed Bas la maga jara dangoroba in dale me duwabugu denena atita ati machi kaka duwa ke jamana ye akoke Joani se di kado jamana kishi ani jamana tanga akoke jango biye Mawuludu ye Joani se di kado doni ke ba be frane haya tigi be bele jile kangi bamba fe minga o de jamana kishili nam mbala cogo bɛ di Joani Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don a don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura o don maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Mahamani Toure Mahamani ko a k'i k'a dɔn sigi kun kelen bɛ ka fɛn min kɔnɔ a b'i ne ka jɛngɛ dɔɔni o de ye politique tɔn bolofara min b'an fɛ o k'a ma ko Adama PSG tɔn belebele tɔn min n'a y'an ka kun ka bon kosɛbɛ nka min ye mɔɔw ye i k'a dɔn ɲɛmɔgɔw fara tɔndenw kan n'u m'u hakili to ayiwa parti yɛrɛ a sigicogo a n'a wuli ka jɔ la a laban Joani Seydou k'a dɔn a bɛ dakolondi k'a filenkolondi min yera Joani Seydou dɔgɔ kunfuranjɛ in na sabula ka kɔnkɔrɔ 6nan o bolo dalen kun don hali bi n'a ka bi bɛn ma se ka kɛ ko kelen kan o de ye ɲɛmasigi ye Joani Seydou k'a dɔn banfula kelen kunkolo fila ni ala ma jan kɛ banfula in bɛ fara fɔ a ko dɔgɔkun kelen yan'a don cɛ parti bolofara fɛn o fɛn bɛ yen musow ka tɔn denmisɛnw ka tɔn nin bɛɛ lajɛlen kun yɛlɛmana a bɛɛ kun ye a bɔ parti bɛ se ka kologiriya kɔnkɛrɛ don la Joani Seydou nka i k'a dɔn tɔndenw hakilina tɛ kelen ye min ye ɲɛmɔgɔw ye hakilinaw tɛ kelen ye jamana yɛrɛ bɛ bolo min na a bɛ dangan min na fɛn caman bɛ yen jamana tɛ sɔn o ma bilen Joani Seydou k'a dɔn
ton politique ton fond fo be a bele jile ka joro e kilenye o de jamana allakana ani jamana nyeta sabatili no manye ika do ton fana nyemandi journaliste sedu semenekala ko adema kan ngongere ika do adona kinyere la mo dimine do nyo ngoro to kono sabula nyo zama sama ani aiwa mi nyema nyini afanga buena ko sobe parti politique mi na ale de folo fanga soro démocratie kono jonsi sudu na fora o laba kera yuriyari ika don no fetama ani no fe yala sabula an no bora fe belo ba jira ka parti ika do ayogo ledu sebene kala ko akonga mi ngoni ndona o de ton nyema nyini jonsi sudu ba ka fo be maka kula sabula ni ma chama de bala mi nga hakina koninye ba chemo ko sangare ika do ale ka to nona do ko ni ba chemo ko sangare to nono ba jira ka fo ma wara te parti kono wa o kuma ko ni nyuanje kosobe o nyuanza masama ikado anu nyuanzo so o fanga boyene be to ngono kosobe sebene kala ko tonde o hakila o tekilenye o fara ledu ni dunya taka laje ibaye ka fo awajani kongere ere damnete ngunungunu min woledu madama min be ni jigi dale do ka fo o de labab so ngake prezai ikado atara koju ba ta mako sangare minye abamako ka fo meri baya adama sangare ikado o fana ka nyama ya fole kundo Mustafa Diko ani Abdel Karim Kwanate Abelope minya adama nuhu jarai minye aiwa nale meri kuruma ikado marmanja jara ministry bele bayi ikado fana to akun volembe nyama ya sokono sebene kala ko o kuma na tani tabulula parti kono kaba jorobe na tirabina sabula na kera wulika josugu doye kafo akera bulo korotai o jama chaya minga jama mana chaya ma minu mafendoro lu laba butake kera femeru afrika do lu laba busungu ka wala seme ninga bo parti kono dunde parti mahere adema bioromi atoni to rafitini o fitini makarani anu o joro o debe minu ngoni nga kegu to kono no lubi kodon olu ya jira kafu kana tabulo korotala uka nyini mi ngoni wuli ka jo ani kuma nyanya ukake benga ke makilinga ode ka sugandi note na fora kafu mi ngoni abo wuli ka jo bulo korota kake dobi jo onni mi njona kaba ulaba bisunga dimi sablo ode era parti chamana hali adima yere ikado ka farafara ninga buso ni njugo ina ni nywana damanda de asoro o wuli ka jo ko ni bulo daledu mi ngoni ka ambe wati wore o foledu ma koroba minun be ani hakilima minun be olu bina wuli ka joke manyuanya ningo kesa ikado mimi se ka to bele jere bi je ka fo karsa de ka sungandi ga do ko ni be kaba olu ya jira ka fo olu ni mbora la gela kana douala o kado candidat de mado be olu ko kulu ta la ble olu te nyama ya no fe se bele kala ajira ka fo minya Abdel Karim Konate Abelope o bola il n'est plus candidat awo akala nganye il n'est plus candidat. Il était le vice-président, non? Avec des dames qui m'ont pour que Bekana le quoi idée. Ben nani, Kelenya kana, na sola dulembena, wane nimbo. Ok. Uma katane minu ngoni wala rese makabangwe. Ukata ha. Sabe de barka kabuma na iyara ba to nyeno. Ni munye sabanye anye mi za lo kabo nouvelle horizon kono nyedangura. D'abord, on a un peu d'eau. Au biquet, on a mis la sirène. Parce que no ye salimata sare, nenya kasabeni. Sare salimata ko. Keleo kelenia ye mishikungola. Dadugula no feto kodo. Odekadi. Minye parti politique fla. Munu nu sigira amame parti nema ani faso ka wele. Afla bela jele chira ningu kemina kelingono. Ni yo meto kana abifore ma fusion. Sabani gala ko. Akoni ya takalaje fe minye octobre kalo kleta ani duru temene. Nam. Femi kuna poni dila ujabala la ni parti fla anyama unu tonde utara nyanye kwa nindara wolo femina ode ka fo parti nema ani parti faso ka wele abela jele farala nywanga ninga ke parti kelenye tabani gala ko abela jele president mekene ka feminye Brema Emmanuel Traoré kata fara Adama Kane ka ni bela jele ye parti nyama uye nyanye ni bana parti jumawunyi ile kamina la ndamani parti to kameni bite parti kura do parti nema o kerera 2021 na faso ka wele hakila 2020 o fena kerera nunu parti mais c'est la nouvelle tendance e ma foko parti ma nunu ka ko bana wa e mo fo nunu fana ta koy seni di faso yirwato ni
ça c'est mon parti. Parena nunu. Ah ini dia nga parti do o ana parti bati parena ngani parti ni nunu ani ide de nunu iba so na parti ere dai parti tigi ana muzo na de parti bana o te nunu yere iti bo yo Salifa kama pas de funde ne ko Salifa ni ka gele e nyana de ade maka congrès Salifa PDC Abifa parena Abifa parena Salibifa Abifa Asma CP PS Yenengura Salibifa faut qu'à Bokenama PS Yenengura Abifa Kochodi c'est les mêmes personnes c'est le même public c'est les mêmes gens il suffit ikata karu do ka dunu fo ay do akata fale la bebita faut y a rien c'est la même chose non mais parti bête sorti boubolo o ma ouvi parti boko ni de anto clé la bleu o ti manya anto mina Sénégal ko anga faranyanga anga kekelenye kono kulu jale de be bi fo parti nema ali faso ka wele u kera kelenye Sénégal ko fami nyeni partout unana jatemene ke sabula ye mi vo dongoyi parti nema ni faso ka wele nu yu gili laje u gili tulembe fami ve u bela jele ka jama de kasuru nywana opma fara li ani sama samali dirisa be fe shaka bene fe angu be faranyanga sabula bela jele ma kelenye Sénégal ko akoni ya ta kala je fami association tonjekulu munumbe nolu farale mbuka abela jele ya hakilina ke kelenye parti faso ka wele ani parti nema u farala nyanga to akura min darula ode ka fa ambela jele ka je ka wele ko nema o logo ano tamashew ambela jele ka je ka to uko Sénégal ko akoni ya ta kala je ni kuma imbo parti nema ko ni nyama no ye Brema Emmanuel Traoré ani sojara sabla ya jira ka fo dongo do de bi fara parti ka bi fara jidi kan olu ya wuli ka jo minge maire Kalafili député Kalafili hali président Kalafili ya wuli ka jo bina ke jamana ngonna na sabula parti sigi kuye ka fanga nyini ka fanga mara ninga jamana la bara bina kanu wuli ka joke sabani gala ko ngo ngoni ngera be kono bela jele kangele ne fo ningulu bayin fara la nywanga wa kera hera ani bade de konna na ngulu nanye anye min zalo ka bolla sirani kono akabi bolla jadi de dumbe bonne sebanye seba minu kama le témoin chere sebani ke ba atwa de kwa Amidou Keita Shimboko akika do sedawo nyemon ikadu buka dugo ni dugola anuka wuli ka jola Cleveland na ikadu minye jamana kundige mi no bi Ghana anambeta ma ikadu farafina sedawo machake ulutwala na dakwa akufo ado atwa de yoyi akosedawo ikadu awo wuli ka jo anipma ikadu okalifa lembe ikadu Goodluck Jonathan ma ikadu debe wuli ka jo buluda we Cleveland shushi aiwa Bamako ya kunungo ikado anake usagera ufaso la na kukunye minye chama anje fanga Colonel Assimi Goita ka manywanya iseda o keleme ka kangare daminge jesa ni jamana ubene mbe kola malika mafemina ode wati mimbulu daledu mali yere ikado aiwa minye chama anje fanga ukanga voto labe ka ben udonvole mima utawuli miniti keleti faraka iti jowa utisero ka pumaya ambi todo akasodi nyama sama nyafanga ikado yopuma chama bo sabani ko wuli ka do boloka mi ngoni nya hakilina uye kasega mali den mali fama ko hakilina jigi sedawo bene do mi nga mali kula ikado yofo akopuma ko ni mbasa mbasana ikado wuli ka de boloka o ibae ka fo hakilina warabe uye tamake mi ngoni ye politique ton ani hakilina warabe ma minuna unolu fana sigira ka puma sabani ko apuma chama ngoni be mi ngoni nye jate minu ani wuli ka do minu ngeledu ibaye ka fo politique to fo be a chamanga ngania ani duguya teleme ka premier ministre Choguel ko kala maiga segere ka sawo ke munye sabro lu se ka dawa ka fo Choguel maiga hanna kara ka fo transition mbi janya Choguel maiga ko ni mboli abo premier ministre ala chamango ni odenyini sabne kala ko opuma Choguel ko kala maiga aye munde kula e ka do aka mumbu fe aye munyewie u ka duguya ko ni ndele ka premier ministre segere bi afanga ka bo fo ka toti yelma ma bin ngalike ni jako ya puma ani ni jako kominu voledu ikado abasedawe ni sedawe kuma indilase nginyi nga Colonel Assimi Goita ma yalma Assimi Goita nason ikado ki bolo bo Choguel ko gala maiga lawa o fana ngali tombe sebekala ko amana tiki Dauda dala oro karaw bi nwan gero do akoko ne ni ni ngunye sebanye anyami mbo témoin kono chere
daba tungara ne min tigɛ don mi bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indicateur du renouveau parce que ba n'o ye a jamutane ni y'a ka sɛbɛn ye i da bɔra kuma min na CEDEAO u ka jamana kuntigiw u ka ɲɛma an bɛ don min na i ko bi Ghana masakɛ a nana fɛn min ye tile kelen baara o wulikajɔw de bi senna ni Assimi Goïta ye ɲɔgɔn ye fɛn min ye Nana Akufo-Addo ani Assimi Goïta ka ɲɔgɔn ye kɔnɔ kuma min n'a nan'o fɔ o de ye k'a fɔ Assimi Goïta CEDEAO jamana ɲɛmaaw u ye njima k'a fɔ transition délai min bɔra février kalo nata o tile 22 don n'o banna seconde kelen di yɛlɛ a kan o tuma fɛn min ye transition ye fɛn min ye kalafili ye o de kan ka kɛ transition a bi sunzuru ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Assimi Goïta a ye kuma in lamɛn a ko n ye kuma in mɛn nka fɛn min ye transition kunnama k'a bila février kalo tile 22 la CEDEAO m'o kɛ koyi malidenw de y'o délai in sigi wa transition dɔ farali a kan a n'a banni jamanadenw de bi ɲininkaw la o bi kɛ sigiden senfɛ an ko min ma assise nationale de refondation Nana Akufo-Addo ko ko assise in yɛrɛ dɛ an t'a fɛ o de ka kɛ nkalon b'a da y'a ye Gana de ye wa malidenw ka sigi ka kuma k'u bi bɛn fɛn na an mago t'o la y'a ye Gana ya u ko Assimi Goïta ma fɛn min ye tabale i b'o gosi joona ka kalafili a baaraw bɛɛ lajɛlen bi kɛ liste électorale o ka kɛ recensement i ka t'o kɛ Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen fɛ kalafili labɛnw a n'a baaraw ka labɛn kalafili bi kɛ ni minɛn minnu ye documents électoraux u nan'olu ye joona ni wari t'i kun CEDEAO yɛrɛ b'i dɛmɛ min ye wari ye k'o da tabali kan i ka taa kalafili kɛ minɛnw san ka na kalafili ka kɛ an mago t'u ka wari la a bɛɛ ni k'i cɛ an mago t'u ka wari la CEDEAO de bɛ ka kuma koyi. Fa de bɛ CEDEAO ne ko CEDEAO de anw de b'u ka to dun wa mun CEDEAO den ye nin ye de. Ka malo ni fɛn bɛɛ ti bɔ Dakar. Ka malo ni fɛn a bɛɛ bi bɔ Dakar ni Côte d'Ivoire. Dakar ka zaban ni si a bɛɛ ti bɔ yan wa. O bi bɔ yan. Zaban ni si bi se k'e balo wa. Ka office Niger dalen filɛ e sera ka n'i y'a tila 4 e sera ka tila 1. Ka zaban ni si tigɛ wɔlɔfɔ la bani. A tigi ale ni mulugu. Ani Saramugu. Ani Saramugu e k'o tigiw laban ni. Engagé. Qui dit que Jakuma n'est pas wara? C'est dɔ b'an ye koyi. Ja c'est dɔ b'an ye o. E t'a ɲɛdɔn. C'est dɔ b'an ye o. Ɲɔ min bi k'u ka an b'o tigiw la. Ɲɔ ni kaba. Ani misisogo. Ani misisogo. E dugu cogo di? E ɲɛna ko anw ye fukɔrɔden de. Ne ni kɛlɛ bɛ fɔ ka wɔlɔfɔw fi. N'a ma dɔ fa an bɛ kɔngɔ bila dɔ la. Sɛbɛnnikɛla ko. A ko président Assimi Goïta ko Nana Akufo-Addo ma ne ye nin bɛɛ mɛn yala e ko ka taa kalafili kɛ Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen fɛ munna e ma jigin ɲɔnɔ munna e ma jigin Jabali munna e ma taa jigin pays Dogon na munna e ma taa avion jigin Kidali an ka taa Pumaki i nana Bamako de wa yɔrɔ min lafiya an bɛ Mali la bi Bamako dɔrɔn don kalafili bi kɛ cogo di ou bien an b'a kɛ Bamako dɔrɔn ka ɲɛ Mali tɔ kɔ. Ça c'est bien répondu. Bravo, monsieur le président. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali bɛ min ɲini bi o ye Mali ka bɔ bolo la kalafili kɛli anw yɛrɛ de mago b'o la koyi sabula ni kalafili kɛra gɛlɛya min b'an kan o bi ta ka bɔ an kan CEDEAO ka gɛlɛya min b'an kan o bi ta ka bɔ an kan communauté internationale n'o ye diɲɛ sebatigiw ye u ka jalaki ni tigɛlumani min bɛ Mali kan o bi ta ka bɔ an kan nka kɛcogoya de t'a la cogoya si la fo lakana ka sabati an bɛ min ɲini bi o de ye kɛlɛbolo ye kɛlɛbolo ka wuli jamana a fanda 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'a daminɛ Segu Sikaso Kulukoro ka taa bila Moti Mara Gao Tumutu Kidali ani Kayi Mara nin bɛɛ lajɛlen de kan ka larawe ka kɛlɛ kɛ ka juguw minɛ k'u ɲɛnama minɛ ni min kan ka fa o kan ka fa ni Mali lafiyara bɛɛ kalafili jɛlen bi se ka kɛ siga t'o la. N'o ma kɛ n'i taara urne sigi yɔrɔ bɛ yɔrɔ la Bamanju bɛ marifa b'u bolo fo n'a y'a sɔrɔ Amadu Kufa ani Iyada Gali n'olu bi voté dɛ n'o tɛ a ti si cɛ si la k'a fɔ i bɛ taa voté kɛ bureau sigi f'i ka sa o tuma kalafili bi kɛ cogo di? N m'a ɲɔgɔnna ye tubabu ciden tɛ de jɔnni Akufo gɛnɛnkɛ in sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin kuma ninnu bɔlen Nana Akufo-Addo ye kuma ninnu b'a ja fiyewu sabula ale kun mago bɛ min na Assimi Goïta k'a fɔ voté kɛ sɛbɛn filɛ liste électorale filɛ bulletin filɛ nin ye wa nin don voté bi kɛ nin don voté bi kɛ campagne bi dayɛlɛ nin don in campagne bi datugu nin don in Assimi ko a tɛ a sɛbɛkɔrɔ tɛ Assimi tɛ de b'a jaratigɛ Assimi tɛ anw tɛ malidenw yɛrɛ tɛ ala sago i sago mon colonel Mali jamana sago jamana da an da y'an yɛrɛ ye n ko Florence Parly ye kangari da o don Florence ko jumɛn ko jumɛn Parly Sɔrɔsiw ka ministre ale de ye kangari da o don a ko ye mun fɔ de
a ko ni février kalo tile 22 sera ni kalafili ma kɛ o tuma Mali ni tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ya Mali sɔrɔ an y'o laɲini aba yade ma ko an ka sigi ni diɲɛ tɔɔrɔ bɛɛ sa n'a ma bo n ka bogo do a fana a bɛ fɔ ale kɔ cɛ de do a muso do ale ka ko banna o muso taafetigi ko ni transition banna k'a sɔrɔ élection ma kɛ ko Mali kɔni k'i sigi ni diɲɛ gɛlɛya bɛɛ u bi ko bɛɛ dan kan u bi fiɲɛ tigɛ an na a fɔlɔ u bi wari tigɛ an na BCEAO u b'a datugu yan u bi BCEAO datugu yan minnu bɛ yen k'u ti marché wari kɔ u ta filani cɛ tigɛ ayiwa kɔngɔ bi jelidenw f'a ɲina wallahi foyi jɔnti sedu ni ala y'i tɔgɔ fila kari a bɛ taama cogo di o tɛ faransi ye dɛ a bɛɛ ni sanbɛlɛ cɛ o tɛ faransi ye ala bɛ se ka kungocu faransi kan u bɛ ɲina anw kɔ o ye tiɲɛ kana sabali sa ala ko tɛ nkalon sa k'u taara n'u ka sɔrɔsiw ye kaban u taara ni sɔrɔsiw ye a don ni bi cɛ an bɛra ka victoire duma caman bon e tun ko cogo di n ko ala yɛrɛ de ne ba tun tɔ k'a fɔ n den ala ka bonɛ bɔ an ka hɛrɛ bɛ min na Azumi kati jalen don dɛ foyi il y a rien pour terrain foyi ala de ka bon faransi ma ɲi koyi faransi ala ka bon ni faransi ye faransi ma ɲi koyi ko ala de ka bon ni faransi ye siɲɛ 100 Dieu est grand fo ni ala ko in kolo ye ala tɛ se ka anw ɲɛ ɲani na k'anw ɲɛ tɔɔrɔ la k'anw don faransi bolo ala t'o kɛ yɛlɛma bi kɛ cogo o cogo ni faransi y'a tigɛ k'a tɛ tugu se b'u ye a bɛna kungosu ma u bɛ ɲinɛ anw yɛrɛ kɔ o se bɛ ala ye dala la nam a tɔ fɔ ye kelen ye nana akufo ado ko Asimi Goita k'i donna danfɛrɛ ko n k'o f'i ye Emmanuel Macron ko a b'i wele i t'a ka appel ta mun de kɛra bravo ni ye denmisɛnnin ye maa bɛ nin kɛ wa maa b'i bolo bɔ kunnatɔ bolo k'a sɔrɔ i ma puru t'a la nisɔndiya kojugu n bɛna erreur kɛ koyi ayi n bɛna erreur ba de kɛ n bɛna fɔ ko cɛnin n ko a ka farin koyi i ye maa b'o fɔ président n filila o n y'a sama joona merci mon président a ti Macron ka téléphone d'État pourquoi mais pourquoi a Macron a Asimi ko digilen bɛ Macron na fɔ Macron fa bi sogo Asimi na a ma fɛn y'a la fɔlɔ Macron ma foyi y'a la a ko Macron ko k'i invité i ka taa Faransi visite officielle la min b'a fɛ k'o f'i ye Asimi ko ale ma tila fɔlɔ kɛlɛ la n'a bi Macron ma mais il est aro il y a deux sauts ka jugu de fɔli kɛ il est quoi il est brave non il est brave a b'a la sauts ka ɲuman ye nin de Sorati kɛ Macron ka téléphone ta mais il a raison a b'o ta Macron ye nɛni minnu fɔ Mali ma ko f'a k'olu retirer merci qu'il retire ses mots c'est ça chef d'État Asimi i tɔn ka tezara premier ne mago tɛ ɲɔ ɲalen na i tɔ san ka tezara premier mais an ka taa i ka na cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn daba tungana n bala cogo bɛ di Vasi Seydou ne bɛ n kele ku n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula Vasi Seydou ni wari ko don min ye FMI ani Banque mondiale olu jɔlen don an jigi kɔrɔ Faransi k'i nin bɔ CEDEAO k'i nin bɔ kuma in sɔrɔla maa min na Laya Jara ko k'a ye kunnafoni in sɔrɔ CECOM EMF min ye minisiri ye min bi jamana nafolo kunna a tɔgɔ de ko Alfuseni Sanu min ye Sanu ye i k'a dɔn Banque mondiale maa min bi farafinna to a la i k'a dɔn wuruduguyanfan in fɛ a n'o kumana min ye Usumani Jangana Basoro Jangana denkɛ fɔlɔ Usumani Allah Usumani Jangana tɔgɔ ye Basoro den de don ko ne ka kɛnɛ Basoro kɔrɔkɛ wolo den de don c'est ton fils oui Basoro de y'a lamɔ a ye kala de kɛ mais c'est pas possible n ko kala kɛ Basoro ka dugu la Basoro de y'a don kala la c'est malien n na nin ye de ɲama Vasi Seydou min ye Usumani Jangana ye a ye tabali gosi u ko min ma vidéo conférence ani an ka ministre de finance kumana Vasi Seydou k'a dɔn ministre de finance a y'i tulo fɔlɔ k'i tulo da Vasi Seydou k'a dɔn banque ko kuma mana wuli min ka di Banque mondiale tulo ye i k'a dɔn a y'o dabali n'o fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ wari minɛko wari tilacogo wari bi don min na i k'a dɔn min ye Bɔbɔkɛ a kumana fo ka taa kuma fori min ye k'i ɲininka Usumani Jangana ye a ko fɔ tan Banque mondiale fɛn o fɛn n'a kelen bɛ k'o dabali tigɛ wa ne yɛrɛ de wuli ka jɔ kɛ sa Mali b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wa a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ
Bobani wari. Allah kibaru. France jona bola. France comme ça c'est l'œuvre du ministre des Finances. Pok. Janti Sedou, ministre des Finances afumana Mali be danga mina. Janti Sedou kado gela min bi Malika. Wuli ka jɔ min bolo dalen do. Wari ko kuma minnu bi sena. Janti Sedou kado aya jira min ye Basoro jangana denge na. No Ousmane jangana ye. Wari ko kuma fɔn wo fɔlen bɛ. Dabali fɔn fɔ tigɛlen bɛ Mali fɛ. Kado an b'a bɛɛ lajɛlen gun. Janti Sedou. I k'a dɔn jamana in gɛlɛyara Covid-19 nana dɔ fara gɛlɛya kan o tɛmɛnen kɔfɛ Mali yɛrɛ de ka gɛlɛya o gɛlɛya da ye nasɔngɔ ko Jɔn Sodi k'a dɔn fantanya ji dira min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye kuranko ka taa se min ye sɛnɛkɛlaw ye Jɔn Sodi olu ka dɛmɛ min ni u kun kɛlen bɛ k'o ɲini min ye Basoro Jangana denkɛ ye n'o ye Ousmane Jangana ye a ko minisiri ma i da ka sunna n dalen don i la e bɛ ko in ɲɛdɔn i b'a ka kuma in fɔ cogo min sanu n dalen don a la n bi fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen n bi dabali bɛɛ lajɛlen kɛ i k'a dɔn tubabu nafolotigiw k'u bolo tuma min n'o ye FMI Mali bɛ se ka nin sɔrɔli kɛ cogo min fasoden ɲumanya bɛ fɔ tan de Faransi kuma dɔgɔ nin na sanu in dɛ sanu in bi n'a ye wari to a k'a f'i ye 0,0%, 20, 90%, 100 millions multiplié par 245 millions a b'o jate f'i ye ten. Tu as son numéro? Qui? Le ministre de l'économie et des finances. C'est Bobo. Trésor clé de maa bolo. Bobo do a ye man di yɛrɛ. N'i ye wulu sogo jeni a bɛ na. Dis-moi comment je peux le voir. Pour que k'a ye sisan. I bɛ wulu dibi dɔn wa? I b'o de jeni foronto dasɛw la. Sanu a bɛ na. A ko wulikajɔ bolo kan Jɔn Sodo an bɛ don min na ko bi Mali kɔni o ta fanfɛla kɔni n'o ye Banque mondiale ni FMI maa si tɛ ka taa n'Afirika kɛ an n'olu ɲɔgɔn cɛ CEDEAO se t'o la i k'a dɔn Faransi se t'o la Jɔn Sodo sabula i k'a dɔn dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛlen don FMI Banque mondiale yɛrɛ y'a dɔn tigitigi Mali mago bɛ ninnu na Mali bɛ se ka nin kɛ wa minisiri min n'a bɛ nafolo kunna n'o ye Sanu ye i k'a dɔn a galabu ja a n'a ka kumaw kɔsɔn Jɔn Sodo i k'a dɔn ko bɛɛ lajɛlen bɛ ne ka ɲɔgɔn sɔrɔ jumɛn ministre pasamani kɛ ale de ye nin yan e bɛ nin miliyari ba in kunna i t'i bonya o tuma ala Jɔn Sodo mais il y a des cadres n ko an b'a ka tulonkɛ an yɛrɛ la o hali bi ni maa min ko transition ko a ka dabila a ti dabila an tɛ continuez Assimi Goïta allez-y an b'a kɔ nin kun ye sɛbɛn ye Assimi y'i da ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula daba tugura ne bɛ n tɛgɛ don o bi kɛ kɔni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant Masiriba n'o ye Masire Diop ye Masire y'a ka sɛbɛn ye ani le malien Igarayiki Sangare u jɛra ka kuma kelen fɔ Mali sɔrɔdasiw wulikajɔ ani baara min daminɛna colonel Assimi Goïta ko fɛn min ye kɛlɛ ye o ka kɛ jamanadenw ka lafiya min bɛ se k'a to fɛn min ye jamana basigi o ka sabati o de kama fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw ye u ka ɲɛmaa min n'o taara colonel Sadio Kamara ani danganiya fɛn o fɛn ka kan Assimi y'i bolo sun o la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Mali kɛlɛbolo ɲɛmaa ye min ye général Umaru Jara ye ale de ye maa min n'a bilalen bɛ armée bɛɛ lajɛlen kunna ko min ma chef d'état-major général a ye wulikajɔ kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen a ye taama minnu kɛ a n'a taara galabu minnu don Mali sɔrɔdasiw la a ko a kana jingɔ bilen bɛɛ k'i labɛn sa fɛn min ye kɛlɛ kɔni ye a wulikajɔ ni kɛlɛbolo de wulilen filɛ nin ye sɛbɛnnikɛla ko o wulikajɔ n'o baaraw bɛɛ senna waati min armée yɛrɛ u bɛɛ réchauffement na waati min u bɛna kɛlɛ de u yɛrɛ de bɛ ka kɛlɛ ɲini sa fɛn min ye bamaji dɔw ye olu kɔni u ba ka duwawu de y'u bila koyi olu sina ka taa ten Mali sɔrɔdasiw ka daga min bɛ Tɔnbɔkutu ka tin ka taa Karawuko la dugu min bɛ yen n'u ko a ma Asaran u sina ka na ni pick-up caman baden a bi pick-up tan ni kɔ bɔ ani mototigiw u cɛ baden ka sin ka na maaw bɛ filɛ min na 6h30 waati ka sin ka kiriw kɛ Mali kan na ten wobo yangadi ye ala sɛbɛnnikɛla ko sɔni fana a wobo sɔni fana a tɔ fɔ n ye naam nin maana in ka di ye koyi naam u ye mun kɛ sɛbɛnnikɛla ko a wobo o y'a sɔrɔ Mali sɔrɔdasiw labɛnnen don pop olu ko law u ye turu cɛ u ye turu cɛ fɛn min ye kisɛ ci ye u y'a daminɛ sa 6h du matin fo 9h sisi de durundulen bɛ fa bɛɛ fɛ gongo ani nɛgɛden i b'o dɔnkilida k'a de mɛn maa fiyewu paro bobo tuy avancez fɛn bɛɛ fɔra il faut replier avancez Bobo ko réplique tactique
Ça c'est le passé. Non, ils ont fait un repli tactique. Repli stratégique. Ça c'est un avancement tactique. Nam. Ça c'est le passé. Ni o folu temena ça. Ayiwa. Temena bi sanduru sanworobo. Non, toi quand tu as Makili Bomani. Vous êtes ministre de la Défense, il n'est plus là-bas. Seulement je me suis souvenu quoi. Nam, Nam. Sebenigala ko akoni ya takalaje Mali sorodasu femi ngoni ye sendege uyo de tawu no fe. Sebenigala ko femi nyeni bamanjuye uyu gwe kugwe. Sebenigala ko femi nye manani ye uyo da jolila. Pop manani fale kofe femi nye mawolo blaye uyo da bashikene na. Sebenigala ko kam mobili pikapu bami nuyo blanye fe kono danye shi kana nuko wobo o fale marama fena uyo bo shula. La hawla wala quwwata illa billah. Odronde moto chamambe uye mugu de filo ka ko bela jele no manivi daji sebenikala ko femi ye bamanjuye bokene ni bashigene o yagera fa bela jele fe kule ka chara suraka ka ninda shiro ni bela jele de durundu na nywana sebenikala ko femi ye bamanjuye ya donga fo mamunu wulire mblaniye ningoni Mali so rasul benembe sebenikala ko akoka koni wale nye ukundara dugudola no e duwe kire ani tine teblut saraka to lu rezo bela jele kien sabulo kungelembe ka ko labe minye jekulu mimbe no ye bamanji wale tilamoye uko de ma jesimu chabalo olu de ko labe la majaw dala dere sabula fe minye fali yo daruka yaro Mali so rasu nuku ye ma duru fa yoromi iba sure ma muga fa utanye fo aboke ça c'est très bien utanye fo ala ka barka dula ko mobilu mine ka moto mine marama fe de dashile mbuku na mingara la sikano ko mobili minu yo ataki kenai mobili nye Mauritanie mobili de ya sikana te Mauritanie mobili de do anya donné do nam terrorisme te Mauritanie ki na foku tara bidugu do kay kamenola me Mauritanie mobili c'est Bamanjubolo ipa kuna sa sebenigala ko akoni ya takalaje kibaro ya dale Mali sorasi nyama ukuloga ko fota bula fe minye tabulo kurami no talembe asimi goita fe ako ode fe minye kelebolo ya kawuli ka jo sebenigala ko na foloko ani minengo ka nyenyini ka bela jele sanuya o talembe ministry minab la lembe sorasu ka konye kuna koloni sajo kamara daba ye sunogota ye sabula ni asimi bolo nyeshirami ya soro kelebolo yele manaye o dronde fe minye Mali arme koy ka la sanuya ka je paspasi ministre ka wulika jo de oye sabula wulika jo ani kubaroya munun dira kabi rapport dobe no ye sakaseli ga jekulu ka rapport ye no dira asimi goitama loi de programmation militaire LOPM ka dira ka fo milliard chamamba de chena asimi ko ministre de la défense la bela jele ke généraux munun bi ka daga kono nu ka nga blakiri ka boloka ika feretike o yoro ni be ministre électrique ka bema ka fo beki bla kiri ka disposition généraux koni hebwe angara la nywana de ay nindi kay sebenigala ko akoni ya takalaje minye ministry amasiki ka critique la maw kono sabula korole critique la maw de bu bolobo finitigi nyamaw nobe ka demanike ka nyininike ka dete petu armetu duma nga minye koloni sajo kamaraye ablaranye akomu ndogo folembe polu ye fuelike aya lisi dia uye lisi dama aya letri cha general na officier kelengele bema beki bla kirika disposition na dorénavant à partir de maintenant kuma manyo somingeledu ko komunu nye shwanike somingeledu mununa somingeledu wartuna yoro wo yoro ibi wele kati nyinga ibe mindo ale kafo na jorila ikera sunyi na mo joila il a fiara merci au lettre de diruma c'est bien opma fe mu manjerula fo mina undira sora suma ka sora foi make na la majage o kana na chema yiber kulubali tanyu anakede ka telemanita nalo ni general ko kabi telemanita ka telingo jugo we nego grafe nyewa nga tem el aji daba tungara sirajan dama anga damina
Jɔnti Sedu Serenyatama i k'a dɔn an n'an jɔ fɔlɔ min ye Moriw ye Usaz Bare an karamɔgɔ i k'a dɔn an ka alimami an ye wele bila a ma sabula i k'a dɔn mawuludu ko a kuma cayara dugu kɔnɔ a ka se ka ɲɛfɔli k'an ye i k'a dɔn mawuludu kutumu kan an b'an hakili don min na o ye Asayidu Usumani Madani Sherif Hayidara san o san arajo jɛkafɔ ni awa k'a dɔn ansardi tɔndenw bɛ fara ɲɔgɔn kan min ye ayiwa karamɔgɔ ka ayiwa mawuludu ye ka se k'a ɲɛnamaya Usaz Bare Assalamu alaikum. Wa alaikum salam Daba Tunkara. Ayiwa Usaz Bare ɲininkali cayara mawuludu do ye do jumɛn ye yalima min ye ayiwa Usumani Madani Sherif Hayidara a ka mawuludu a bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn ye. Alhamdulillahi rabbil alamin Daba Tunkara k'i fo Seydou Umar Tarawele k'a fo ka lamɛnkɛla bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Inshallah. Mawuludu su in na don. Su in na de don. Bi de ye farafinkalo tile 11 ye. Allahu akbar. Ala kira bangela komi su in na ɲɔgɔn don de ye k'a dugu jɛ 12 la. O de bɛ bɛn sini ma. Donc su in na ye donba ye dɛ. Donba don komi san o san b'a ɲɛnamaya cogoya min na. O cogo kɔrɔ don. Allahu akbar. E bɛ sigi kɛ sɛnsɛn ka bɔ a ka so. Naam. Fo 26 mars kɛnɛ kan. Usaz Bare 26 mars ko in de ye mɔgɔw kamana gan yalima ɲina mawuludu a bɛ kɛ yɔrɔ min ka kɔrɔ o ye 26 mars yalima a bɛ kɛ wa. A bɛ kɛ 26 mars la. Inshallah. E yɛrɛ y'o fɔ k'o bɔgɔla dɔn. E y'o fɔ k'o bɔ ne ba. Jumadon an y'a fɔ. An y'a fɔ dɛ. Kosɛbɛ. Ayiwa hali bi mɔgɔ bɛ ɲininkali la o. Ayiwa Bare i k'a dɔn ayiwa jɛkafɔ i k'a dɔn san o san a bɛ nin ɲɛnamaya Sherifukɛ nɔfɛ i k'a dɔn ɲinanda o kutumu kelen don ka bɔ Usumani Madani Sherif Hayidara ka so ka taa fo 26 mars la ka 26 mars fana fɔn fɔ bɛ kɛ kɛnɛ kan fɔn fɔ b'i ye k'a bɛɛ lajɛlen lakali Usaz Bare i k'a dɔn ni maa ma ɲɛ bɛ nin ɲɔgɔnna baaraba kɛ jango kɛ n yɛrɛ ye arajo so daluba t'a bolo yalima silamɛw jɔyɔrɔ ye mun ye arajo la. Alhamdulillahi rabbil alamin Daba. Naam. An b'a fɔ ko a barika Ala ye. Ala ni ce. An kan ɲɔgɔn dɔ bɛ yen ko Alhaji Batoma Keyita. Batoma Keyita. Naam. Daba ni waati sira a bɛ ɲininkali de kɛ. Bare musaka jumɛn b'aw bɔ a ko la. Allahu akbar. Aw yɛrɛ ko jigi ka fisa fa ye. Jigi ka fisa fa ye. Vraiment a y'an jigi fa. Tiɲɛ yɛrɛ la a y'an jigi fa. Ala k'a an ka se k'an da fa k'a fɔ an b'a ɲɛnamaya. Ale jɔyɔrɔba b'a la dɛ. Mɔgɔ bɛ se ka farali kan de. N ta bɛ waati min na komi bi. A ko bɛɛ b'a bolo. Ala barika la. Tabarikala. Alhaji Batoma Keyita Moribabugu. Min n'a ɲɛ yira ɲɔgɔn na. Usaz i bɛ ni ka suma dɛ. I ni Mamudu Jire an ma ɲɔgɔn ye fɔ la. Jɔnni. Mamudu Jire mun bɛ to ka ci bila ma ka ci. Jire an ma ɲɔgɔn ye nka a suma bɛ n'u kɔrɔ. N b'a f'i ye nin Jire in Ala k'a sara. Usaz Bare i k'a dɔn dɔ mana fara a kan a t'a tiɲɛ a bɛ baara diya na yalima ni maa min b'a fɛ ka jɛkafɔ dɛmɛ hakaja nin kutumu kɔnɔ i kan ka kɛ kɛcogo jumɛn na. Mɔgɔ b'a fɛ ka jɛkafɔ dɛmɛ. Naam. Ni dɛmɛ sera Daba Tunkara ma a bɛ se sans problème. Allahu akbar. Wallahi a bɛ se Usaz. Ne de ye kalanden kɔrɔba ye. Kosɛbɛ e de ye kalanden kɔrɔba ye. Ne de bɛ a daw n'a han. Kana ko in diya dɛ. Seydou Umar Tarawele. Karamɔgɔ n'i ye wuludeni kalifa yɔrɔ caya a bɛ si kɛnɛ ko in da e ye karamɔgɔ ye ne ye kalanden fɔlɔ ye. Baara banna. Donc Daba Tunkara fɛn min y'i ka crédit ko ye an b'o to Alhaji Cheikhina Mɔgɔ Sirika bolo. Sisan yɛlɛmana sɛbɛnni kɔrɔ a tɛ a Sangarebugu la bilen. A janyana n'a dɛ. A janyana. Cheikhina Mɔgɔ Sirika. Crédit ko bɛ to ale bolo. A ka n ka téléphone fa crédit la. A b'a fa. Sabula ka weleli kɛ ka kuma ka bɔ Hayidara fɛ yen. Ka taa 26 mars la. Sukuru Kara don. Sukuru Kara bɛɛ bɛ awɔ. Kosɛbɛ. Ayiwa Usaz ka da tulo ka ɲina an ye labɛn kɛ cogo min n'o ye arajo ka labɛn ye inshallah kɔrɔlen ne bɛ taa Hayidara fɛ yen k'a sɛnsɛn fo 26 mars la nka ko bɛɛ lajɛlen kalanso ɲɔgɔn na arajo kɔnɔna na k'a ɲɛnabɔ k'a buso k'a tila o ye Seydou Umar ye ni Ala sɔnna su in na ale bɛ kɛ arajo la. Ala sɔnna ma. E ni ayiwa Ahmed Jakite ani Mamudu aw bɛ kɛ 26 na Ala sɔnna ma. Inshallah. Baasi foyi t'a la. Nba Tarawele. Tunkara Tarawele. Stade dalala kun bɛ ka labɛn k'a dalakan parce que béton kurukuru dɔw kun bilalen bɛ yen maaw kɛlen ka stade lasɔrɔ a kun ka gɛlɛn o baara banna wa. Baara ma ban pewu nka u ye labɛn kɛ kosɛbɛ nka mɔgɔw kan ka place cogoya min na o labɛn kɔni o sabatilen don. An ye jaw ye ministre yɛrɛ taara ka taa yɔrɔ lajɛ kosɛbɛ sièges ni fɛn bɛɛ donna kosɛbɛ ɲɛgɛnw bɛɛ labɛnna kosɛbɛ donc ɲinanda in an b'an jogo kɔrɔ la. An b'an jogo kɔrɔ la. Tabarikala. An b'an jogo kɔrɔ la sabula kuma caman kun fɔra k'a fɔ 26 mars k'a bara ka labɛn hali Mali ka équipe nationale an bɛ taa ballon ta yɔrɔ wɛrɛ jamanakuntigi ko a ka dilan Hayidara ko Maliko don Hayidara ka waajuli kɛ n'a tiɲɛna ni yɔrɔ min kɛnɛ don n'a tiɲɛna ale yɛrɛ b'a dilan. Béton bɛ jara fo chaise kuraw donna. Béton ɲiginnen an bɛ don a fɛ.
Haidara ko Oustaz Bare an b'i fo k'i walimadɔn i ka cɛsiri ni silamɛya dɛmɛ na yanni ka wuli laada tile i ka dugawu k'an ye mawudu dugawu kɛ inshallah an bɛ dugawu kɛ Ala ni Ala kira barika jamana in Ala k'a kɔlɔsi amin jamana in kɔlɔsibaw Ala k'an n'u kɔlɔsi ya rabbi Ala y'a kalifa don maa minnu na nin waati in na Ala k'u s'a kɔrɔ amin ka dugawu kɛ radio jɛkafɔ ye Ala ka barika don ya rabbi سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الحمد لله Tarawele ni baraji bitay ko anda bla ya ka bla ya a to ay kilingiri I bolo kar ka do sogo ma soro koy o di ala masa bare ma fi ko ay dugo ka sogo abi soro tan I bolo do ko jor nga cibinale bare do fota ko abina niga anga credit songoy sekina mo ko siriga do wa batamba keita dodi jire be keita be mo ko siriga be nam I bolo do daba do wara ne bin diga do o bi ke ni sebenye ango mi ma nouvelle horizon ba no ye alimaso ye ni nya ka sebenye alimakum alimaso ko ko jugu te dabla dugu la ganza ako anga ta sente la fe minye député u nona bla jekulu min na be malila odo fe minye sente anyema ye no ye maliki jawye se ko ka maliki jahanama maliki to ama adimina aye tabali gosi député munun be nu nyu ana chomerte maliki kwa ka absan to sebe chomeru to sebe Sebeningala ko ako fe minye sente a secrétaire général o de sebenike sente re nyama to ala ka ci sente barakela bela jelema jatmina kera ka fo fe minye sente ma keme ani ma muka ani kele o de ba kono nga sente na nwanyo ubike ma mimbina dodo ma bi konondo ani konondo akagwele ika mata ma kemere dafale soro sente kono op ma to be munela ubitami sabani kala ko oye station ye ni station bora la ako fe minye sente bara be dinye dongo do sabula fe minye commission olu sigilembe commission baraw député chômeur de kacha ko kata fo kwa toti bon e kan laibani ye malia chômeur ambe transition na am mugo ba awla amma mama vota wi a sugondira jamana deunde fe ka sigi ko aka ko nyawo e to chome ba chome mun jibe bolo ka temeninga ngani kalo sarobutu salata de voilà na foro vote ka ketita I tele me ka bla ema elie no meradi mais non mais c'est énervant ibi kla ko chome savi nam soningala ko maliki jaw ko ako kangar kada donne million des absents député ouye député toko sala defina damano o ye fe musique dala o ye pointerier député ni nana ibi bolo ko ni digaro très bien abi I photo ta ki kungolo ta ki jira ka fi nana ni erina ni bi bolo ko ni digaro opma député sente mamuru no nyu ana chômeur kwalende fe minye wode o bina bu no fe ma be ni ye chômeli ke ni ma pointer metri ba tike ka moenna maliki jaw ko ba tike ka sarala mais c'est tout c'est pas aussi compliqué que ça ni ka chômeli chara abi aba fo président de la république e ka boya ite barala mais justement il le faut mais non ayo toke ni ngonu na ça e ka élu jamana de darila abi jamanja fanga de la mali mugo ba die bela transition baraka gole herala transition bara gelali et des syndités membres I sugandira de mama voter e bi chômeli ke e bi kla ka to chômer muna chômer ni tise afon tise ibi boy do ra no gabli no la mais non on bia imana ni mo baso ba ko boko on ya hajidi ate on de syndités fait andika membre andita andanyini mais aminu ndara ndale do ala mais il faut travailler nam sabaningala ko mi rabe no ka go maliki jawe procuration do yere de be utina hali do mini vote kanga ke loi kanga vote jamana kobo kanga jalatige utina ubisinga procuration sebe ka di domati ka tu do kaso maliki jaw ko naye demo denzoro la sora si fanga do naye ni demo denzoro la itafla ni chetige ka teti abi teti il le faut kuna mwe beliye anya mi zalo ka bon nouvelle horizon kono akabi bolla yonde du membulo buwaka do mbi boni sebe mi nu kama la preuve do chere ma mi nye sebe ni ke atwa de ko nampaka kone ko wariti manga fe wariti ka manga mai yango banki ka manga e ka do ko sebete tabla wari ani manga war de bita yoni so di ka do jamana banki u ka faranyo anga ku na ay wa bara blake yoni so di ka do bedem
bedemu ɲɛmaso ani bedemu i k'a dɔn u ka syndicat bolo u k'u nin d'a la bi u nin d'a la sini n'a y'u ja i k'a dɔn u ka sa bɛɛ lajɛlen k'u kana baara kɛ sabula ko in min ka bɔ ayiwa i k'a dɔn ko kutumu kɔnɔ ni ka taa bila ko wɛrɛ la mun de kɛra Joansi Seydou sɛbɛnnikɛla ko min ye Papa Sadio Traoré ale de secrétaire général bedemu na i k'a dɔn a ye kunnafoni di bedemu syndicat i k'a dɔn u ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye in senfɛ u ye hakili jagabɔ kɛ i k'a dɔn banques faralen bɛ ɲɔgɔn kan syndicat min kɔnɔ i k'a dɔn olu kɛlen bɛ ka tabali gosi k'u na baarabila kɛ u ye ko in da k'a jateminɛ k'a sɛnsɛn i k'a dɔn maa min ye Hamadou Ba a n'a kɛ ale bɛ ko wɛrɛ nɔfɛ min kɔni tɛ syndicat ko ye a n'a kɛ ko wɛrɛ b'ale kɔnɔ min tɛ syndicat ko ye a n'a kɛ ko b'a ni maa cɛ min tɛ syndicat ko ye n'o tɛ n'i ye jamana baarabolo ta k'a lajɛ bolonɔbila sɛbɛnw ani ɲɔgɔn ye minnu kɛra n'o ye PVw ye Joanni Sodi k'a dɔn ayiwa min ye hali UNTM ka baarabila min kɛra i k'a dɔn banki tigilamaw u ye waati kunkurunin di ni ka dɔ bɔ baara kunjama na i k'a dɔn waasa dɛmɛ bɛ kɛ a ko o ye ayiwa UNTM yɛrɛ ka baarabila ye n'a fɔra k'a fɔ min ye ayiwa bankitigiw waribontigiw ka ayiwa ɲininka olu ka syndicat ye olu ka fara jamana k'a fɔ u bɛna baarabila kɛ baarabila kan ka kɛ o syndicaya ye tiɲɛ ye i k'a dɔn a ɲinifɛnw ye tiɲɛ ye nka a ɲinifɛn kɛcogo walima a bɛ kɛ kun min na n'o fana ɲɛ ma dɔn Joanni Sodi k'a dɔn hakaja a b'a kutumu jɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ comité syndical min bɛ bedemu na a ye wulikajɔ kɛ ka jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ min ye jamana in ye an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi maa si tɛ tu yɛrɛ ma k'i ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ e bɛ jamana don gɛlɛya wɛrɛ la i k'a dɔn juguw b'an kan an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn kan Joanni Sodi filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na k'a fɔ baara bɛ bila walima wulikajɔ mɔgɔw ta b'u ka nafolo bila n'i ɲininka banki kɔnɔ e k'a fɔ i bɛ tɔɲɔ ta k'olu sɛgɛrɛ a ko yalima mun de kɛra min ye Amadou Ba a jateminɛna k'a ye k'a fɔ ale bɛ ko wɛrɛ kɔ min tɛ awɔ gɛrɛbu ko ye sabula kuma minnu wele d'u fɛ k'u bɛ nin baara bila Joanni Sodi k'a dɔn ayiwa bedemu y'a jira k'a fɔ olu ka syndicat u nin d'a la bi u nin d'a la sini sabula ɲinifɛn bɛ kɛ olu baarakɛlaw de ye ni ɲinifɛn ye olu de ye o tuma olu ye jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ min ni min fɔlen don u ka baarabila la olu t'a la nkalon don a ko sabula juin kalo tile 29 san 2020 a kɛra malo ye a ye wulikajɔ kɛ ka ɲɔgɔn ye ba kɛ min ye jama ye bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ɲinɛnen hakili la yalima nin gɛrɛbu ko in a b'aw bolo cogo di i k'a dɔn a man ɲɛ sabula gɛrɛbu yɛrɛ jubaju bɛ fɛn dɔw kan i k'a dɔn bedemu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ o y'olu ka sokɔnɔna ye yalima olu bɛ se ka taa fara maa kan k'u yɛrɛ janfa wa u t'o kɛ nka baarakɛla n'a ka hakɛ ɲɛmaa n'a ka hakɛ gɛlɛya bɛ muso min nɔfɛ a tɔgɔ de ko Fatumata Sango i k'a dɔn olu minnu y'a baara ɲɔgɔn ye olu y'a dɔn k'a fɔ tigitigi fɛn min ni fɛn min fɔra jalaki min bɛ n'a ka wulibali don a ko ayiwa Fatumata Sango y'a jira k'a fɔ min ye comité i k'a dɔn a y'a jira k'a fɔ olu bɛ Fatumata Sango bɛ comité syndical in la o y'a jira k'a fɔ hakaja an bɛ wulikajɔ ni jateminɛ minnu na i k'a dɔn tɔn ni tɔn bolofara minnu bɛ yen hakiliw kan ka fara ɲɔgɔn kan cogo min a bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɛnabɔ jalaki minnu bɔlen dɔ ka bisidi ba fɛ octobre tile 7 san 2021 i k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye Kani Jɛnɛba Sall bedemu baarakɛla don a minɛna ko minnu na jalaki minnu bi n'a kan wulibali don olu de y'a baarakɛ ɲɔgɔn ye yalima olu bɛ sɔn ka t'u baarakɛ ɲɔgɔn dɔ minɛ ka di maa wɛrɛ ma u t'o kɛ nka banki n'a fɔra k'i ye suɲɛni kɛ i minɛna nganamu na i k'a dɔn hakaja wulibali don sariyatigiw ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa jɔ i la hali bi n'a ka bi ni k'i bɛ ayiwa min ye jama fankelen k'i b'o bɛɛ jalaki maa kelen kama o ti ɲɛ muso min do a fɔra i k'a dɔn n'o ye Kani Jɛnɛba ye Kani Jɛnɛba minɛna sɔni de la i k'a dɔn a gɛnkun y'o de ye sabula 444 i k'a dɔn ale minɛn'o nganamu de la gabu la min ye misiri agence waliwari la a ko yɛlɛma o kɛ cogo di bankitigi mɔgɔ dalen dulo bun'u ka nafolo kalifa i ma n'a fɔra nin kelen kɛra nin fila kɛra a laban o laban banki tɔgɔ bi tiɲɛ banki bɛ mangoya bedemu dun ye bankiba ye maa tɛ ka kɛ baarakɛla tɛ ka k'a kɔnɔ k'a fɔ i bɛ nin ɲɔgɔnna nganamu kɛ k'o bi datugu walima kuma bi dugu komi n ŋoyara ka taa kɛnɛma ka ban i k'a dɔn o baara kɛli ka tile min ye syndicat de ye ɲɛmɔgɔw ma kuma dɛ syndicat yɛrɛ de ye nin fɔ misi pa biri b'a kunna mais ça c'est quoi olu bɛ kɛlɛ la bedemu baarakɛlaw ye ni baarakɛlaw yɛrɛ ka syndicat fɔ an sen tɛ kɛlɛ la an b'a dɔn min kɛra tiɲɛ de don an b'a kalama an y'a sariya problème ye min u dama tɛ gɛrɛbu kɛ ye non mais c'est à dire que soyons sérieux bon o gɔlɔlɔ de bɛna se banki wɛrɛw ma voilà minnu ni bedemu bi tɛmɛ n'a ka baara ye banki wɛrɛw de bɛna taa kɔlɔlɔ sɔrɔ gan voilà o tuma an bɛɛ b'an ka wariw cɛ ka taa bila bedemu na n'a k'a bɛ taa karabu n'o kɛra n'i y'a min ɲɔgɔn na syndicat tɛ baara banki de bɛ dɛ i ka baara bɛ tiɲɛ dɛ
ni banque ko a bɛ gɛlɛya sɔrɔ les emplois sont menacés. mais ne m'a dɔn banque ka gɛrɛbu yɛrɛ c'est à dire que vraiment maa kalandenw ka ni zina bɛɛ f'u y'an tɔɔrɔ han u nege bɔlen bɛ. non ne yɛrɛ kɔni m'a dɔn ne ma nin ɲɔgɔnna syndicat nege bɔlen. wa min ye hali école maître ka syndicat anw ka fisa ni ninnu ye. wa Amadou Ba i k'a dɔn o de bɛ ale de ye a premier secrétaire général adjoint Sinabef ko in yɛrɛ gɛlɛya n'a jubaju bɛɛ b'ale bolo. ale ta kɔni ko ale bɛ ko wɛrɛ di nɔfɛ ko in kɔnɔ sabula i k'a dɔn ninnu ka misɛnya. hali anw école maître ka syndicat anw ka fisa ni ninnu ye. i tɛ di banque baara i bɛ wari sɔrɔ i bɛ fɛn bɛɛ kɛ ni yɛrɛ hɛrɛ a n'a nkalon n'a namara. ni école maître ye kɛlɛ la article 39 denmisɛnninw ka saa bɛɛ bɛ tiɲɛ n'a wari faral'u kan i b'a sɔrɔ 6 000 francs dɔw 3 000 francs dɔw 4 500. article 39 y'o dɔrɔn de ye koyi. ka da ni wɔɲɛ koyi. ne de bɛ k'a f'i ye catégorie A bɛ min sɔrɔ article 39 la 3,200. le catégorie BD 8 000 francs. même bien. catégorie B1 6 000 francs. catégorie C 4 500. ça c'est ton domaine i bɛ dɔn n'i ka domaine ye o. bon n'i ye article 39 kɛlɛ kuma mɛn. a bɛ k'i kɔnɔ ko million de bɛ fara o sara kan. mais u t'a dabila f'u k'a sɔrɔ. bon Sinabef in bɛ k'o ɲɔgɔnna de kɛ. non c'est l'extrémisme syndical. o de man ɲi. a ti ɲɛ c'est pas bon. jamana bɛ dangan min na. un secteur sensible comme les banques an bɛ insécurité la jamana bɛ instabilité la aw bɛ to gɛrɛbu la sanga ni waati. ça va pas. waati de don waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yen. waati dafara. yanni k'a dɔn min ye farikoloɲɛkɛlaw ye. sisan olu bɛ n'u sigi. yan'an k'an kɔ don ɲɔgɔn na nin ye ayiwa communiqué min bɔra Aminata la. ale de ye association ye o ko min ma Agaz Mali. o ɲɛmaa don. Agaz Mali ko i k'a dɔn association genre et assistance sociale. Agaz Mali u nisɔndiyalen don k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan an bɛ kalo min na i k'a dɔn dɛmɛ kalo ani hinɛ kalo i k'a dɔn u b'o wuli ka jɔ la o de la i k'a dɔn dɛmɛ ani ayiwa min ye makama ye i k'a dɔn min ye falaw ye ani cɛbatɔw musow sabatɔ musow i k'a dɔn u bɛna dɛmɛba ta k'olu sɛgɛrɛ o taara tile 24 a bɛ kɛ Bulukasumugu la i k'a dɔn Sodufu o kɛrɛfɛla yɛrɛ la o tuma u bɛ foli tanu kɛ maa o maa n'i kɛlen bɛ ka dɛmɛ ta k'u sɛgɛrɛ walima dɛmɛ b'i kɔnɔ u b'i fo k'i waliman dɔn n'i b'a fɛ k'u dɛmɛ i bɛ weleli kɛ 79 02 57 41 53 15 99 34 ya rabbi ala k'a ko ɲɛ. amina. waati dafara bi ta an b'a bila yan ɲinɛn kana kɛ 21h on commence 21h inchallah. je suis convoqué à quelle heure ici. a jɛ k'a fɔ ça c'est pas la prérogative de Dieu donné, c'est moi qui décide. Je veux que tu sois à l'antenne à 21h. À 21h pile. Exécuté. Merci. maa o maa n'i b'a fɛ ka dɛmɛ kɛ i k'a dɔn jɛ ka fɔ ka nin baara in na i k'a dɔn i bɛ usaz baara wele inshallah dɛmɛ ni baaraw kan ka kɛ cogo min i k'a dɔn a bɛ ɲɛ ni maa min ye crédit caw ma walima ka isan sɔngɔ di o bɛ baara nɔgɔya an bolo kosɛbɛ ala k'i sara ka san wɛrɛ ta jira an na min ye nɛgɛw kɛrɛfɛ Gibson control i k'a dɔn ayiwa ale tun bɛ nɛgɛw la Burapele ni Sidi olu bɛ n'u sigi sisan ni ala ni kan sɔnna su in na émission foyi tɛ yen i k'a dɔn Mawuludu kɔ o tuma 21h an k'an jɔ a jɛ ka fɔ la ni ala sɔnna baaraw i k'a dɔn a bɛ dabɔ la Jɔnni Seydou Daba Tunkara wa salam.